Trofe kono duga koni asrebe koro jabira abu ame fulla se kanubani de meba bela jilema lameli kala jakulu bela jili jamana kono ani katabla munya agokan Nura FM bi kononto ani nani tomi burumuru duru ame la selike ni watina kabo jala korji kunyumani ale woradala welesra 76 33 43 03 ote abu sirajantama ame ta atelier ne be mbolomba goshiga du sebe munme bonaye ukama ko nouvelle horizon sebe ninke ba to de gafuri awa shadu trawulle gafuri awa akmara ayira kafo kanyeshi muye transition ere abe bolom kambe domina kombi ko sigata la dono na tawla kama sigina kafo ko muye sirawo mawka chiden kerengere le muno be no be gullo Jonathan no ba ale kufo abu safna jira ko be na tamana anka jamana okono muye gafuri awa shadu ayira kafo adugulente mashila kabi doni mun kama munye fanga dafri koni akera anwa jamana kono ma munno oblala wala saka chiden kerengerele awni sida woni nyuanje na akofora abe gulo Jonathan aba ale kufo gulo Jonathan ibina ka fokumye Nigeria masake koro odo abu sabna jira wa Nigeria marawati temunu na kateme ko sigata la ko duna na tawla dangoroba ko ni ko anana ka valiji kana abla jamana kono kuyi anna kunte dore abu sabna jira ko ali bi ka jajimino ka laje no ya soro benga mundo o temana mali anisida woni nyonche benga munu no betalike kalata kunyo nyana bolla abu sabna no ya soro nyini fe onkele mbe soro fanyi sebeni ngala ko ako gulo Jonathan kanko onali munke anga jamana kono dona na tawla abu safna jira kanyeshi onyebla baro ma odo kum kono lakibe na eka foko madobe no be sirawo mawka la sigide kufo an nyere ka jamana kono na ko fura abe Mario Gomez aba ale kufo Mario Gomez Fernandez ale de sirawo mawka masigile anga jamana kono sebeni ngala ko ako kunu no bena tenando ma fevrier kalo kliworo san bafla anesa mugwa anesa ibe na eka foko munya anga ministre mumbe no de be Abdoulaye Diop Kofo ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale kejan kote wa no be Abdoulaye Diop Kofo aneni Kofo le no be Mario Gomez na abo Kofo abu safna jira usigira ubarula munya gafur awa sharu trawli aya ira ka foko munye barula sigin ku kunte doraye abu safna jira uka marashika baturu nyonche munya seda wo ire aklinata fe munya me domuna kombi abu safna jira odete dore jamane abeseka deme tukumna musabe munye kalata chama ne bolo dale ndo anga jamane ngono ni saina aninga tabla muye sangore abu safna jira ko Abdoulaye Diop anen chokofole ye marashika sebe ko batiri nyonche sebe ningala ko ako munye Goodluck Jonathan abena nalimuna anga jamana kono dona na tawla ko san 2023 abu safna jira ko naka ana folo anga jamana kono ate 2023 o sanira konna la ko onake ana ku folo sebe ningala ko akwa dugulente mashila ka foko muye Goodluck Jonathan anga jamana kono abora November temene 2022 okono November 2022 kono la Goodluck Jonathan akoni yaye kafo komi transo marabako abu safna jira ko nyeta chama koni ko okera ko sabga muye diplomati ba munumbe anga jamana kono onne Goodluck Jonathan usigira abu safna jira munye anga jamana marabako o gouvernement aka jaka tabla munye ayra ka jamana famala nobe colonel Ashim ko takufo nimbala jelene Goodluck Jonathan usigira ubarula November kalo November temene na san 2022 okono sebani ngala ko akwa adoni ngama muye Goodluck Jonathan koni yaira kafo komi nyeta chama ko ninko ode kera ibena e kafo komi yanga jamana marabako kuye nyeta chama nike ngaonata be Goodluck Jonathan koni yaira kafo do koni mbe ko olu sebe ko sumale ndu ko sigata la dona na tawla Goodluck Jonathan akoni yaira kafo komi sira mununku usebe ko sumale ndu dona na tawla abu safna dira kwa bena nalim nga anga jamana kono kwa no usira ka jetemina kala jenu asro ay ko fam ni ko shele ko yini fe ko abeni ngana ka soro fe ngafuri awa sharu trawli akoni yaira kafo ko sigata la misikan sigina kafo abu safna dira kwa tina me komi sirawo mawka ni chide no be Goodluck Jonathan kofo abena muye tamana anga jamana kono transition tabulo kana jetemina kala je benkera fe mun ka no asro ko obiga ke benkera fe mun ka no asro nyini fe obiga ka soro fe abu safna dira abeno obuguna tike ko jetemina ko laje na foni flani anya sama ka bon nouvelle horizon ale kono gafri awa shadu trawle ale sebani ke baye abu safna dira ibunya obala tabarkala gafri awa way ka do ka fo ambale fo ka do ka fo nouvelle horizon ni ale bla l'indépendant ba sama ka golena l'indépendant ka keni ka do ka fo uka biso manda bolye mi ni ka do ka fo o ye février kalo kle wolo bla san 2023 mi metal ke ka do ka fo Abdoulaye Jarala akumana akodi jarake ko ni ka do ka fo espérer indépendant mi me ka do ka fo ni abe oni chwala ni ka do ka fo ni achwa ko Alioune Tim ka do ka fo ko ni mina ndagoro ba invana ko abe na tamake anga jamani ngono abe talike feminga
taama kunti dɔrɛ bɛɛ ka dɔn ka fɔ kana an ka Mali jamana kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ hakaja jɔ kun kelen na i ka dɔn ka fɔ ko nin dankɔrɔba in ko a bɛna o kɛ munumunu zalo la Mali kɔnɔ sabula i ka dɔn ka fɔ waatiw la i ka dɔn ka fɔ an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn ka fɔ ko mankan sɛbɛ guamɛ i ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ ONU a ɲɛmaw la i ka dɔn ka fɔ ani Mali ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula i ka dɔn ka fɔ jalaki kuma minnu d'a mɛ ka anw ka armée denw sɛgɛrɛ an ka cɛfini tabaw kɛ olu sɛgɛrɛ i ka dɔn ka fɔ ni cɛ min filɛ nin o cogo i ka dɔn ka fɔ Aliyu Tima i ka dɔn ka fɔ n'o ye expert indépendant ye maa min don i ka dɔn ka fɔ jateminɛw kan dɔn ka fɔ ko a hakili juru caman bɛ o kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ droit de l'homme n'o ye i ka dɔn ka fɔ jo sariya i ka dɔn ka fɔ olu minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ ni olu ni labato ka kan cɛ in kɔni i ka dɔn ka fɔ ko a bɛna taama jɔkun taama kɛ anw fɛ yan i ka dɔn ka fɔ ka o évaluation k'o kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ nin dankɔrɔba in na i ka dɔn ka fɔ a bɛna i ka dɔn ka fɔ ONU jɔ la sabula i ka dɔn ka fɔ a bɛna taama min kɛ anw fɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin waati laban in na min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ kun ka a sɛbɛ guamɛ anw ni ONU maaw cɛ ha ka ja i ka dɔn ka fɔ jalaki belebelew ta mɛ ONU fɛ ka i ka dɔn ka fɔ ka anw ka Mali armée lakaw k'u sɛgɛrɛ i ka dɔn ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kow sɛbɛ janya ji jamɛ nin cogo in na dankɔrɔba in i ka dɔn ka fɔ ni o ye Aliyu Timi ye i ka dɔn ka fɔ Aliyu Timi a bɛna i ka dɔn ka fɔ taama kɛ jamana in kɔnɔ ha ka ja i ka dɔn ka fɔ droit de l'homme n'o ye i ka dɔn ka fɔ jo sariya adamadenya i ka dɔn ka fɔ ani hakɛ minnu ka kan maanifinw ni hakɛ minnu ka kan yali i ka dɔn ka fɔ o hakɛw burujalen bɛ wa u ma buruja wa i ka dɔn ka fɔ dankɔrɔba in a bɛna kana taama kɛ ha ka ja i ka dɔn ka fɔ ale kɔni a bɛna kana taama in kɛ an ka jamana in kɔnɔ a yirala ka fɔ taama in sɛbɛn i ka dɔn ka fɔ ni a nana ani maa caman bɛna ɲɔgɔn ye ha ka ja i ka dɔn ka fɔ ani société civile mɔgɔw u na ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ jamana a kɔrɔ a camancɛ bolo ka taa se i ka dɔn ka fɔ a camancɛ bolo ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ ani victimes fana bɛ ɲɔgɔn ye maa minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ ni olu bɛ wele ko association des victimes i y'a dɔn ka fɔ o ye maa tɔɲɔnninw ye i ka dɔn ka fɔ ko ani olu na ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ organisation non gouvernementale la n'o ye i ka dɔn ka fɔ baarakɛla wɛrɛ jamana wɛrɛ baarakɛla minnu ni olu bɛ an ka Mali in kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ ani olu na ɲɔgɔn ye wa ani diplomatiw fana na ɲɔgɔn ye n y'a dɔn ka fɔ o na kɛ maabaw ye minnu ni u bɛ jamana in kɔnɔ a ka ja agence minnu bɛ ONU jɔ a la i ka dɔn ka fɔ ko ani ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ na ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min kan o de i ka dɔn ka fɔ adamadenw i ka dɔn ka fɔ jo sariya i ka dɔn ka fɔ yali a dankari kɛ mɛ a la anw ka Mali dugukolo kan wa a ka ja i ka dɔn ka fɔ ko nin kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli fana kɛ i ka dɔn ka fɔ ka bɔ kow kalama min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ dankɔrɔba in na ni o ye Aliyu Tam ye walima Aliyu Tim i ka dɔn ka fɔ nin dankɔrɔba in a bɛna nin baara in kɛ an ka jamana in kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ a yirala ka fɔ rapport laban min ni o gosira min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ ONU maaw fɛ a ka ja i ka dɔn ka fɔ jalaki belebelew ta mɛ ka anw ka Malidenw sɛgɛrɛ a ka ja anw ka sɔrɔsilakaw min ni ka dɔn ka fɔ a bɛ wele ko violation i ka dɔn ka fɔ violation flagrante des droits de l'homme n'o ye ka dɔn ka fɔ hadamadenya ani sariya minnu ka kan i ka dɔn ka fɔ ko anw ka l'armée maaw kɛ mɛ ka olu sɔsɔ a ka ja i ka dɔn ka fɔ crime contre l'humanité n'o ye faali jugu ye k'o ta ka anw ka armée maaw kɛ mɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn ka fɔ k'a kɛ rapport belebele min ni ka dɔn ka fɔ o taara sarada ONU maaw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ i ka dɔn ka fɔ anw ka sɔrɔsilakaw min b'i miiri ka dɔn ka fɔ juguya si la i b'i miiri ka dɔn ka fɔ fɛn o fɛn bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ nin juguya min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ kuma caman de taara ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ droit de l'homme olu ka dɔn ka fɔ o sɔsɔli ko anw ka armée kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ i ka dɔn ka fɔ wa anw ka armée dama tɛ dɛ anw ka Mali armée i ka dɔn ka fɔ u ni groupe min fara bɛ ɲɔgɔn kan ka baaraw kɛ sisan n'o bɛ wele k'i ka dɔn ka fɔ ko groupe Wagner i n'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ cogo min na o tɛ yen o k'o bila pewu Wagner wa o ko ala fɔra ɲamɛ sa an ka taa u ka nkalon dabila sa an ka taa ɲɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Ablaye Jarala Bese a ko kabini san 2021 ka se sisan ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ faali jugu ani ka dɔn ka fɔ faali jugu i ka dɔn ka fɔ hali ka jamu ni a bɛ wele ko viol n'o ye i ka dɔn ka fɔ ka bingani wale ta ka an balakaw k'u sɛgɛrɛ i ka dɔn ka fɔ ko ninnu kɔni kɛ mɛ kumabaw ye minnu n'a bɛ rapport kɔnɔ ka i ka dɔn ka fɔ ka an ka sɔrɔsilakaw k'u sɛgɛrɛ a ka ja i ka dɔn ka fɔ ko wa an ka sɔrɔsiw dama tɛ dɛ ko an ka sɔrɔsiw ni ka dɔn ka fɔ groupe Wagner maaw k'i ka dɔn ka fɔ o cani walo ko an ka sɔrɔsiw bɛ k'o baaraw de kɛ kɔrɔyanba fɛ kuma in ka dɔn ka fɔ o kɛra sababu ye min ni ka dɔn ka fɔ janvier kalo laban in na min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ nin rapport jugu in kɔni ye ONU ma sɔrɔ min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ ka min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ ONU la a jirala k'a fɔ ko min a bɛ wele ko charnier n'o ye ka dɔn ka fɔ ka maaw caman fa k'olu bila dingɛba kelen kɔnɔ k'olu n'a ɲɔgɔnnaw caman k'o de bɛ ka dɔn ka fɔ anw ka sɔrɔsiw de bɛ k'o waleya jugu kɛ wa i ka dɔn ka fɔ dɔw yɛrɛ k'olu kɛra porte disparu ye ka dɔn ka fɔ ko ka dɔw ɲima sogo tigɛ n'a ɲɔgɔnnaw kɔni caman de bɛ yen minnu ni ka dɔn ka fɔ u y'a yira u ka rapport kɔnɔ ko wa ko a waleyaw kɛra Mopti mara kɔnɔ a ka jan ka taa i ka dɔn ka fɔ Bandiagara ɲanbaw fɛ Fatiba ka fɔ la i ka dɔn ka fɔ don tɛmɛnenw na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ tali kɛ
Ablaye Diop la waati min ka dɔn ka fɔ o ni tribunal la nin kɔrɔfɔ ninnu waati min na ninnu zaradara a ɲɛkɔrɔ Ablaye Diop i ka dɔn ka fɔ ko a réagira a kamana gana ka dɔn ka fɔ Ablaye Diop la a kamana gana a ko ale bɛ Mali min dɔn surasi minnu bɛ yen ka dɔn ka fɔ ni ale b'olu dɔn armée min bɛ yen ka dɔn ka fɔ ni o jɔlen bɛ k'a fɔ ko aw kɛlen filɛ ka waleya min fɔ nin ye k'o bɛ kɛ anw ka armée sɔn ye i ka dɔn ka fɔ Ablaye Diop ko nkalon bi wa i ka dɔn ka fɔ ko nkalon sini o ma bɔ kari la ka se ntɛnɛn ma i ka dɔn ka fɔ an balimamuso dɔ bɛ yen min ni Jacko ayiwa a b'a kɔnɔ dɛ an ka taa an balimamuso a ko ni min tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Aminata Diko tɛ i ka dɔn ka fɔ Aminata Diko ale t'a bɔnɛ ka fɔ ko ale fana muso in ye kɔrɔfɔ ta i ka dɔn ka fɔ rapport min n'i ka dɔn ka fɔ a gosilen filɛ ni an ka sɔrɔsiw kan i ka dɔn ka fɔ ko rapport muso in kɔni i ka dɔn ka fɔ a ye kɔrɔfɔ ta min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ ka rapport k'a sinsin sabula i ka dɔn ka fɔ ale kɛra témoin ye témoin min b'a dɔn ka fɔ rapport min ni kɔrɔfɔ min ni a fɔra sabula i ka dɔn ka fɔ ale jirala k'a fɔ ko ale ye société civile maa ye o de kɛra fɛn ye min n'i ka dɔn ka fɔ a kɛ bɛ dagaba wuli an ka jamana in kɔnɔ an bɛ waati min na komi bi nka i ka dɔn ka fɔ ko a ma mɛn togo o togo i ka dɔn ka fɔ ko don dɔ la ko tiɲɛ ko a bɛ baki parce que filɛ min an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔ Abdoulaye Jara Jarakɛ ale ka sɛbɛn don indépendant Abdoulaye Jara Jarakɛ a bɛ fo Abu Safinɛ Jara n'i ye a kɛ n'i y'ale ta mɛnni a taa mɛn berekɛnɛ tigɛ a taara berekɛnɛ tigɛ fura t'a la le pays ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛba ale tɔgɔ de Sumayila Jara i balimakɛ Abu Safinɛ Jara hali bi a kumala mun ye rapport in kan dɛ rapport mun n'a bɛ tali kɛ mun ye Nations Unies maaw ka rapport laban mun n'a bɛ tali kɛ an ka jamana o kan sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ ni cɛ kofɔlen mun filɛ nin n'anw y'a gɛn Abu n'o bɛ Guillaume Jefa kofɔ siga t'a la ko nin cɛ kofɔlen in Abu Safinɛ Jara ko nin y'a delenna ko ye o sababu kɛ a ye nin baara in daminɛ an ka jamana kɔnɔ kabi san 2018 i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Guillaume Jefa ko ale bɛ nin baara kelen ko o la sɛbɛnnikɛla ko k'a bɛ nin kana san caman kɔni ko a bɛ o bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Guillaume Jefa an bɔlen filɛ ka mun ye ministre ka cɛ kofɔlen mun ka tile 2 d'a ma ko a kan ka jamana k'a to an ye Abu Safinɛ Jara ko a bɛ nin kana san caman bɔ jaja maa dɔw tun bɛ n'o bɛ jɛgɛrɛjɛkulu dɔw kofɔ olu ye bolodɔnkɔni sini cɛ kofɔlen na koyi olu y'a jira k'a fɔ nin cɛ kofɔlen ye maa mun ye ko fasoden jugu maa mun don Abu Safinɛ Jara farafinna jugu don wa maa mun don a bɛ ka kɔrɔfɔ minnu k'a sɛlɛ ko jamana marabagaw ko a y'a ta bolo la koyi ko n'o tɛ ko don nataw la k'a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛgɛrɛjɛkulu mun bɛ yen n'an k'a ma coalition gacha Abu Safinɛ Jara ko k'a bɛ san 2018 i bɛna ye k'a fɔ ko ninnu kɔni kɛlen bɛ k'u bolodɔnkɔni k'a si mun ye Guillaume Jefa la sɛbɛnnikɛla ko nka Abu Safinɛ Jara n'a diyara a na se fila o sababu kɛ u hakili la k'a fɔ waati tɛmɛnw na jamana kun bɛ ka mara maa minnu bolo Abu Safinɛ Jara ani a bɛ maa minnu bolo bi kelen tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi n'a y'a sɔrɔ ko mun ye kɔlɔlɔ kɔni ko a yɛlɛla mun ye Aminata Diko kan Abu Safinɛ Jara ko nin cɛ kofɔlen Guillaume Jefa ale t'a na juguya ni Aminata Diko ale ta ye sɛbɛnnikɛla ko a ko février kalo tile 5 san 2023 malidenw an balila ka fɛn jumɛn de k'u ye Abu Safinɛ Jara an ka jamana marabagaw kɔni ye communiqué k'a bɔ k'a bin tɛ cadi communiqué mun kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko min ye MINUSMA u ka nin cɛ kofɔlen bɛ n'a bɛ Guillaume Jefa n'a b'ale kofɔ tile 2 de b'a bolo k'a kan ka jamana k'a to an ye Abu ala senɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a ka senɔ bɛ salo a fɛ ka taa ni a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye jɛgɛrɛjɛkulu dɔ kɔni ko o bɔra n'o bɛɛ coalition gacha o kofɔ o maa dɔ bɛ yen n'an k'a ma ko Sode Aga Abu Safinɛ Jara ale y'a jira k'a fɔ ko k'a bɛ san 2018 i bɛna ye k'a fɔ ko min ye gacha k'olu y'u bolodɔnkɔni sini cɛ kofɔlen na koyi o sababu kɛ kuma dɔw bɛ bɔ waati dɔ la Guillaume Jefa da kɔnɔ Abu Safinɛ Jara i b'i yɛrɛ ɲininka Guillaume Jefa o kuma na ani anw tɛ Mali kelen de la wa ne ko a bɛ nin kɔrɔfɔ ninnu fɔ fa jumɛn dɛ radio so jumɛn u bɛ nin fɔ radio so dɔ de la Guillaume Jefa an bɔ nin kumaw kalama MINUSMA ka radio tɛ yan n b'o de nɔfɛ o bɛ yan o dugulen don Mala u b'a fɔ o yɔrɔ in de la parce que an t'u kuma komi RFI ko tɛ senɔ bilen wa i t'a dɔn ko a si bɛ don k'a bɛ se anw ma yan abada n'an sera a ma yan n'Ala cɛ n bɛ misɛman don a fɛ misɛman na don a fɛ b'a bugɔ fo ka bugɔ ɲɛ bɔ a fɛ nin tɛ se ne la koyi ayi ni kɔni tɛ nin kɔni tɛ Jefa tɛ se ne la cɛ dɔ fasa mɛ kɛ a ma nɔgɔ koyi alors an y'o kolofɔtaw ye an ka taa Abu Safinɛ Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye gacha u y'a jira k'a fɔ ko nin cɛ kofɔlen dɔ bɛ Guillaume Jefa kofɔ ko san 2012 gacha a ye kunnafoni a ye o tɔnden dɛ
o tɔndɔn tɛ gacha maaw y'a yira k'a fɔ nin cɛ kɔfɔlen k'a bɛ san 2018 Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ k'a ye conférence de presse dɔ ka kunnafonidilaw k'u wele o kunnafonidi kɛnɛ kan ko kɔrɔfɔ bɔra nin cɛden in da kɔnɔ kɔrɔfɔ min n'a ye gacha maaw yɛrɛ kɔni k'u kamana gan k'o sabu kɛ nin cɛ kɔfɔlen y'a yira k'a fɔ ko min ye kɔlɔlɔ taara ka maa ma de k'o sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ko an ka jamana yɔrɔ 8 bɛ yen ko gɛlɛya ye adamaden minnu sɔrɔ terroriste kɛlɛ yɛrɛ sira fɛ ko ale ni olu bɛɛ lajɛlen k'u sigira o kuma la a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ nin cɛ kɔfɔlen min ka yɔrɔ kɔfɔlen minnu k'o kɔfɔ a donni kama san 2018 Abu Safinɛ Jara ni maa bɔ o yɔrɔ dɔn ka gacha ani MSA bɔ Abu Safinɛ Jara k'o ye nkalon ye Abu Safinɛ Jara ka waati min na nin kɔrɔfɔ ko a bɔra min ye Guillaume Jefa da kɔnɔ a donni kama i bɛna ye k'a fɔ ko min ye gacha MSA maaw Abu Safinɛ Jara olu dabali banna u y'u yɛrɛ ɲininka Abu Safinɛ Jara ko Guillaume Jefa a filɛ ka nin kɔrɔfɔ min k'a sɛlɛ tan Abu Safinɛ Jara ale ye nin sɛgɛsɛgɛli kɛ waati jumɛn ale ni jɔn de sigira ka baro kɛ waati jumɛn na mun ye Guillaume Akaba Gom e taara mun ye Akabar waati jumɛn na i taara Tambakɔr Abu Safinɛ Jara mun ye gacha MSA olu ye o ɲininkali k'o ku u la o sabu kɛ u y'a dɔn k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen Abu Safinɛ Jara ale ta kɔni a nakun ye fɛn min ye Abu Safinɛ Jara ko a dɔɔnin don sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a b'o dɔɔnin kama i bɛna ye k'a fɔ ko min ye bololɔ kɔni ko a sinna nin cɛ kɔfɔlen ma n'o bɛ Guillaume kofɔ Abu Safinɛ Jara waati dɔw la i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Guillaume yɛrɛ k'a bɛ Ala k'a naissance dugu minnu bɛ yen ni Guillaume yɛrɛ ma deli ka se yen Abu Safinɛ Jara a b'a yira k'a fɔ ko ale taara yen wa ale ye nin sɛgɛsɛgɛli k'o kɛ tɔnɔ talen bɛ ka nin maaw de k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ Ala ka Guillaume naissance Guillaume yɛrɛ ko a ma deli k'i sen tu o dugukolo sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Guillaume Abu Safinɛ Jara mɛnna ka ko la ani tora la a bi ɲɔgɔn da fɛ n'o bɛ sera o MINUSMA maaw kɔni ciden n'o o bɔ o kofɔ Abu Safinɛ Jara ko waati dɔ tɛmɛnen n'a bɛ san 2018 kelen o kofɔ i bɛna ye k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen k'a y'a yira k'a fɔ ko min ye maliden mun bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko maa 95 Abu Safinɛ Jara ko olu kɔni ninkɛnɛ ko o karabara k'u k'u ninkɛnɛ yɛrɛ kɔni ka a karaba a donni kama fɛnɛ min ye gacha MSA olu yɛrɛ ɲininka o kumana ko min ye Guillaume a bɛ mun baara sugu de la a filɛ ka nin maa 95 mun fɔ nin ye a filɛ ka dugu mun kofɔ nin ye ko o sara waati jumɛn nin dogo kofɔlen na a donni kama gacha maaw y'u yɛrɛ ɲininka sɛbɛnnikɛla ko a ko o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ don mana jara cogo o cogo Abu Safinɛ Jara ko a sebali tɛ o de kumu kɔnɔ la an ka jamana marabagaw u ye nin cɛ kɔfɔlen ka baarakɛtaw k'a jateminɛ a bɛ nin ka waati jan bɔ k'u bɔ nka n'a jara Abu Safinɛ Jara ko a na se fila sɛbɛnnikɛla ko o de kumu kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara mun ye cikan o cigida nin cɛ kɔfɔlen kan n'o bɛ MINUSMA maaw ka nin cɛ kɔfɔlen kofɔ i bɛ baara in na an ka jamana kɔnɔ a bɛ nin kana san caman bɔ Abu Safinɛ Jara n'o y'a sɔrɔ maa minnu tun bɛ ka jamana mara waati tɛmɛnenw na olu tun kɛlen bɛ ka laisser passer k'o d'i ma aw minnu bɛ ka jamana mara bi n'o bɛ sɔrɔsilakaw kofɔ abada o laisser passer o tɛ d'i ma sabu kɛ anw ma dɔ wɛrɛ ɲini an ka jamana an ka bonya an ka yɛrɛma wɔrɔnya o ka dɔn diɲɛ bɛɛ ka anw bonya wa nkalon a kana tigɛ ka danna n'a fɔra ko maa kana ye anw yɛrɛ tile la Abu Safinɛ Jara mun ye transition marabagaw ka fɔ la Abu Safinɛ Jara ko bɛ ka nkalon ta ka ɲɛsin an ka lakanabaaw ma olu tɛn'u sigi k'o lajɛ o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye nin cɛ kɔfɔlen kɔni Abu ko tile fila ko o dira ma a k'an ka jamana k'a to an ye nka mun ye gacha MSA olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na Abu Safinɛ Jara ko nin cɛ kɔfɔlen nin t'a ka baara kɛ ko fɔlɔ koyi kabi san 2018 Abu Safinɛ Jara a bɛ taa maaw de ta maa minnu n'u siya ma dɔn Abu Safinɛ Jara a bɛ taa maaw de ta maa minnu n'u dɔnnen tɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ a bɛ taa maaw de ta maa minnu n'an t'u bɔdugu yɛrɛ kɔni k'o dɔn Abu Safinɛ Jara olu bɛ taa kuma fasodenw tɔgɔ la mun ye Nations Unies o kɛnɛ kan kabi san 2018 ko nin cɛ kɔfɔlen k'a bɛ nin baara kelen na nka n'a jɛra sika t'a la a bɛ se fila nafolo filɛ nin ye an y'a sɔrɔ ka bɔ le pays ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Soumaïla Jara Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la le pays ka dɔn k'a fɔ Soumaïla Jara an b'a fo min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon ɲɛdankura Seydou Konate ale ka sɛbɛnnew min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ i bɔra kɔrɔfɔ kelen min na a bɛɛ lajɛlen ka surun ɲɔgɔn na sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin dankɔrɔba ye n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Guillaume Ngefa ye k'a dɔn k'a fɔ ni ale ye k'a dɔn k'a fɔ o ni ale ka maa ye min ni k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni gɛnna kilifila k'o di a ma anw ka jamana ɲɛmaw fɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ o ni kelen yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ ko o fana ye bataki bɔ k'a bin sabula i k'a dɔn k'a fɔ olu ka dankɔrɔba min ni a gɛnnen filɛ ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko elle regrette n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ la MINUSMA ye regrette ko u nimisara sabula i k'a dɔn k'a fɔ baara min ni a kɛlen filɛ anw ka Mali ɲɛmaw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔrɔfɔ in a bira u da kan wa i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra jigi waro ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ma diya olu ye a fɔr'u ye o a fɔr'u ye o ɲarɔ a fɔr'u ye a kana balo la dɛ
a fɔra n'a bɛnna kan mun kan o tɛ ka bila jamana in kɔnɔ koyi n'a bɛnna fɛn mun kan kabi doni mun kama Abu minisima ko ni Faransi taara ko jɔn bɛna ale lakana a doni kama ne sigi n ko kutubu mun ni minisima ye Surasu k'a fɔ ko e yɛrɛ maa mun nakun ye lakana ye e yɛrɛ nakun ye lakana ye e ko dɔ taara ko jɔn bɛ lakana o maa e nakun ye mɔgɔ kana ye lakana ye n'o don i tɛ to so a bɛ minisima ɲɛna k'a fɔ k'ale nakun ye sojɔ ka ekɔliso jɔ ka pikiri kɛ maaw la a yɛrɛ bɛ ka pikiri kɛ minisima nakun ye a yɛrɛ bɛ ka pikiri qualité mun k'an denw na an t'a si dɔn o t'a dɔn min yɛrɛ don on sait pas u man'o kama o t'u nakun ye sécurité min ye o k'o kɛ aw nakun ye ka lakana de kɛ u ko k'u nakun ye k'u nakun tɛ kɛlɛ ko force d'interposition kana force d'interposition de kɛ aw ni maa wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn na aw ni djihadistes de bɛ ɲɔgɔn na terroristes de aw n'olu ils sont jamais interposés ma deli k'u interposer an n'olu cɛ attaque joli taara ka anw ka kanw sɛgɛrɛ minisima ɲɛkɔrɔ yan fɛn bɔra la foyi tɛ bɔ a la Abu mina mun f'i ye koro kɔɲɔ wallahi a ti ɲɛ dingɛ kɔnɔ don ko bede a ti ɲɛ o kɔ m'o f'i ye dɛ ni bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Seydou Konate a ko i k'a dɔn k'a fɔ minisima mɔɔw ko i k'a dɔn k'a fɔ ko Samba Jo tɛ fɛn dɔ la nka ko a tɛ wɛrɛ ci a bɛ ci po min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ minisima mɔɔw la k'i k'a dɔn k'a fɔ kabi don min na i k'a dɔn k'a fɔ anw ka fanga a ɲɛmaw n'o bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goita Sukali Kugala Mayigaw ka taa se k'a dɔn k'a fɔ a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma i k'a dɔn k'a fɔ ko lɛtiri bɔra ka bin tandali min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ kabini k'a dɔn k'a fɔ Ndɛndɛndo février kalo tile 6 san 2023 cɛkɔrɔba min filɛ ni o cogo ko Guillaume Moy k'a dɔn k'a fɔ Ngifa a k'an ka dugukolo a ka a bila ko tile fila baɲango kɔrɔ waati min i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn in kɔni a kunnafoni sera u yɛrɛw ma ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u kuma fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛmaya so yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ ko u kumana sabula i k'a dɔn k'a fɔ u ko k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali ɲɛmaw kɛlen filɛ ka décision min da n'o i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bira olu da ka koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ ko a ma diya u ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ u ko u nimisara min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ mun de nana ni nin ko in bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ muso min ni o cogo ko i k'a dɔn k'a fɔ Madamu Aminata Diko Madame Aïdara de do Madame Aïdara de do min bɛ talikɛ Madame Aïdara do a cɛ Aïdara ye wa c'est Aïdara mais PDS ɲɛma c'est Traoré non, qu'est-ce que tu veux dire par là? Ça, c'est clair, ça. Aïdara est Traoré au Tissoso. Où est-ce que vous venez? Abu, quand on nous connaît, tu as vu? Il va jouer là, ça. Il va jouer là, bi. On a besoin de ça, il va jouer là. Belebe Jolabi, mi me talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Madame Aïdara Aminata Diko i k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 27 san 2027 bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ dankɔrɔba muso in i k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ ta i k'a dɔn k'a fɔ Antonio Guterres ɲɛkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ ONU o jabaya la a ye kɔrɔfɔ ta koyi min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ burujaliw caman a y'o ta i k'a dɔn k'a fɔ k'olu sɛmɛntiya sabula i k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée k'a dɔn k'a fɔ lagosili k'a foyi tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni muso in ni a ma o kɔrɔfɔw ta ka anw ka armée k'a sɛgɛrɛ o sababu la i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i yɛrɛ ka kuma don koyi min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ dɛgɛ la a sisi a bɛ bɔ karatɔ da koyi k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi maa min kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ Aminata Diko n'a bɛ t'i jɔ ye k'a dɔn k'a fɔ tubabubilen ɲɛkɔrɔ ka nin kɔrɔfɔ cɛjuguw ta ka anw ka jamana ɲɛmaaw k'u sɛgɛrɛ anw ka sɔrɔsilakaw k'olu sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa min kɛra a sababu ye o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ n'i ma ɲɛ ko i bɛ jigin i bin yɔrɔ la jigin i talon la o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ Guillaume Ngefa e de kɛra nin ko in sababu ye tile fila b'i bolo o kuma anw ka jamana k'a bila a ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ waati min na kɔrɔfɔ in kɔni ɲɛmaaw ni a d'a mɛn u tulo kan i k'a dɔn k'a fɔ anw ka cɛ in i k'a dɔn k'a fɔ anw ka ɲɛmaaw y'a wele walima i k'a dɔn k'a fɔ u y'a ta k'a bila minɛn kɔnɔ minɛn min n'u b'a wele ko persona non grata kosɛbɛ i lakodɔnnen tɛ jamana in fɛn kɔnɔ yan bilen i ka taa nin na kɛ anglais ye ala kunsigi ko persona non grata ala kunsigi a kunkolo ye coiffele mun y'an ka jamana la o kɔni a ka taa n'a kunsigi a ka taa n'a ye a kunsigi awɔ hali n'a koliji minnu tun bɛ se ka kunbɛn an ka fɔ k'a ka taa n'a ye e ne ye sitanɛ ye sa ko persona non grata yali i k'a dɔn k'a fɔ o n'a kɛ maa ye maa min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana bi kɔ anw tɛ lakodɔn bilen bi kɔ e ti jate k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ représentant foyi ye anw ka jamana in kɔnɔ o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko anw ka maaw ye min bɛ tali kɛ autorité la olu ye k'a dɔn k'a fɔ ka nin ta k'a bila a minɛn kɔnɔ ani k'a
k'a dɔn k'a fɔ k'i kɛ fufalaki ye e ko i dilan dɔ o minɛn kɔnɔ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dankɔrɔba in bila bɛ fufalaki minɛn kɔrɔ o tuma i k'a dɔn k'a fɔ koso ni kasa a k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA a ɲɛmaayaso ye nin kɔrɔfɔ in sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi u kɔni ye kɔrɔfɔ kɛ koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ ko waleya min ni a talen filɛ nin ye k'u ka dankɔrɔba in sɛgɛrɛ n'o ye Guillaume Ngefa ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ko u nimisara sabula i k'a dɔn k'a fɔ u ko i k'a dɔn k'a fɔ ko cɛ in ye a ka baara kɛ koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ MINUSMA a ka représentant min ni a bɛ anw ka jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a ma foyi kɛ ni a ka baara tɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ a waati ye i k'a dɔn k'a fɔ jalaki ka ta ka dankɔrɔba in k'a sɛgɛrɛ MINUSMA ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA bɛ k'a ka baara de kɛ impartialité kɔnɔ n'o ti dɔwɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA cɛ in bɛ k'a ka baara kɛ min ni k'a dɔn k'a fɔ a tɛ côté la nka i k'a dɔn k'a fɔ ani min fɔli ka kan ani a ma min ye k'i ka dɔn k'a fɔ ko a ye baara kɛ o de hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ninnu ko olu ka hakilina ti dɔ wɛrɛ dɛ Mali ni MINUSMA ka to baara la ɲɔgɔn bolo sabula i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA ka wuli ka jɔ ye min ye o de k'a dɔn k'a fɔ adamadenw ka se ka an lakana an n'an bolomaminɛnw ka se ka lakana droit de l'homme n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ jɔsɛja a bɛ se ka boli cogo min na jamana a fa bɛɛ lajɛlen kan ko MINUSMA ka wuli ka jɔ ye o ye nka i k'a dɔn k'a fɔ baara min ni a kɛlen filɛ anw ka Mali ɲɛmaaw fɛ ko hali bi Mali ɲɛmaaw k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ filen bɛ se ka biri filen kɔnɔ cogo min na sabula i k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ di dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se ka sigi u ka décision kan cogo min na dankɔrɔba in kɔni y'a ka baara kɛ ko ninnu ka fɔlɔ koyi i k'a dɔn k'a fɔ olu ko n'i ye MINUSMA ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ Mali kɔnɔ maintien de kama wa ko o maintien baara ko olu bɛ u la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni dankari kɛra i k'a dɔn k'a fɔ maa o maa la MINUSMA kan ka o rapport k'o kɛ koyi o tuma i k'a dɔn k'a fɔ ko cɛ in y'a ka baara kɛ a kɛcogo la o tuma i k'a dɔn k'a fɔ Mali décision ɲɛma i k'a dɔn k'a fɔ décision min ni a bɔlen filɛ an ka ɲɛmaaw la i k'a dɔn k'a fɔ ko a ma bɛn MINUSMA ɲɛmaaw ma bi a ma bɛn i k'a dɔn k'a fɔ ko ni ɲɛmaaw ma bi a ma bɛn ma sini u ka pɛrɛn o y'u kungo ye o y'u kungo de ye o olu tɛ taa an ka jamana ye o ayi hali dutigi i ka duden dɔ ma c'est à dire que ni ne fɔr'u ye quoi i b'a gɛn ni ne fɔr'u ye a bɛ gɛn Abu Safi ni ŋuni de fɔr'u ye olu hakili la k'a fɔ ko min ye accord d'Alger ni MINUSMA bɛna dɔɔni mun kama an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu tun bɛ k'an ka jamana mara ani mɔgɔ minnu bɛ k'an ka jamana mara bi k'u hakilinaw ye kelen de ye an tɛ kelen bilen dɛ a y'a bila a kunna Mali kura de don maliden kura de bɛ yen a y'o de bila a kunna ko MINUSMA mais n bɛna mun f'i ye Abu Safi Jara mun t'i ɲɛ mun kɔ a bɛ k'o di bete n fana bɛ fɛn dɔ f'i ye bi ni MINUSMA ko in minnu bɛ wuli ka jɔ la k'u ka taa ka bɔ jamana in kɔnɔ n'u ka contrat banna juin nata ye u kana renouveler bilen dɛ ayi sisan u kana renouveler ayi MINUSMA ka Abu MINUSMA ka contrat bɛ se ka renouveler o mais a bɛ se ka renouveler o mais a bɛ renouveler ni condition dɔ de c'est-à-dire que a bɛ renouveler ni condition minnu ye Asimu ninnu kelen bɛ ka laɲini minnu k'o kɛ n'u ma jɛ n'o de ye a ka dabila bon an dun b'a dɔn o laɲini MINUSMA tɛ jɛn n'a ye si jɛn n'a ye Abu Safi Jara cɛ laɲini minnu n'o bɛ ka kɛ MINUSMA tɛ se ka baara kɛ tan o a tɛ se ka baara k'o kɔnɔ a tɛ se a tɛ se MINUSMA mɔgɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ Abu Safi Jara président mun n'o bɛ yen n'o dɛsɛ n'a ka sɔrɔsi mun na walima n'o sirannen don a ka sɔrɔsi mun ye Abu Safi Jara sɔrɔsi mun n'o kan ka taa retraite la u b'o de bila ka na MINUSMA kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ walima n'u sirannen don sɔrɔsi mun ye sɔrɔsi mun ka minnu ka teli ka coup d'état k'u la olu bɛ bila ka na yan olu de bɛ na yan o misali jɔnjɔn tɛ cɛ ye wa mun bɔra yan ka taa coup d'état kɛ Burukina président fɔlɔ fo cɛ y'a dafiri sisan Ibrahim Traoré y'a dafiri o bɔra yan ne ka taa coup d'état kɛ Burukina MINUSMA mɔgɔw yɛrɛ MINUSMA kɔnɔ olu da yɛrɛ de nin fɔ u da de y'a fɔ ko donc olu nakun Abu Safi Jara a ka jateminɛ nakun ka jateminɛ a bɛ jateminɛ dɛ Abu mun ye Musa Touré an bɛ foli lase a ma nin waati na Faransi Boigny k'a fɔ a ɲɛna ko a Touré o foli kelen an b'a lase nin waati na mun ye Suguna Usman foli o bɛ ta ni ka ɲɛsin a ma ko a Suguna Abu Sirajan Tama hali bi an bɛ taa ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko Caïman de Inde mun ye de Samake Abu a kumara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye accord mun n'an k'a ma ko accord pour la paix et la réconciliation nationale damosonya kumalan dɔ k'a ma ko accord d'Alger Abu ko communauté internationale ko a bɛ ka mun ko ɲami sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Bamanci kɔrɔ ninnu n'o bɛ SRBL ko fɔ Abu siga t'a la u kɛlen bɛ ka pression kɔni k'a wuli ka jɔ nin waati na nka o n'a ta bɛɛ Abu Safi Jara u ye dunun fɔ ka bala k'a fɔ Abu Safi Jara nka an ka jamana marabagaw olu kɛlen bɛ k'u da gulɔbara ni sigi Abu Safi Jara u tɛ kuma sabu kɛ olu y'a dɔn k'a fɔ
fo ko mun ye wulujugu ale ka manganci ko te sugu jɔ kɔni ko o bali nka Abu Safinɛ Jara ko in gɛlɛya yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na o de ye communauté internationale ye o sabu kɛ communauté internationale Abu Safinɛ Jara bɛ don min na ko bi ko in gɛlɛyalen don olu bolo fo k'a fɔ ko gɛlɛyalen d'u bolo u ye wuli jɔ min kɛ nin waati laban in na Abu Safinɛ Jara k'u kunda mun ye Kidali yɛrɛ kɔnɔna kan n'u ni sema maaw taara barolasigi kɛ Abu Safinɛ Jara ko mun ye communauté internationale maaw u ka laɲini ye fɛn min ye e ko a n'a kɛ sɔrɔ fɛn ye wa ko baara in kɔni ko a bɛ gɛlɛya u bolo fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla n'o de bɛ den Samake ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye février kalo tile fɔlɔ san 2023 Abu an ka taa Kidali i bɛna ye k'a fɔ ko min ye médiation internationale Abu o ko fɔra a bɛ lawaransi ye a b'o ko fɔ Royaume-Uni Algérie Tchad ani jamana caman Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen ye u ka kuso n'u ka kasaw cɛ u taara Kidali la i bɛna ye k'a fɔ k'u ni sema k'u ye barolasigi kɛ barolasigi in kun tɛ dɔwɛrɛ Abu Safinɛ Jara mun ye accord d'Alger u bɛ se ka marasi kɔni ka sɛbɛkɔrɔ batiri u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a k'u ye kibaruya kɔni sɔrɔ kibaruya minnu y'a yira k'a fɔ ko kɛnɛ in kan mun ye maa minnu ye n'o bɛ SRBL ko fɔ n'o bɛ sema maaw ko fɔ Abu Safinɛ Jara u ka maa mun bɛ n'o de bɛ Bilal Aga Sharifu n'o o ba ale ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko ale ye kɔrɔfɔ kɔni ko a y'a ta ko a y'a yira communauté internationale ko an bɛ don min na ko bi ne Mali marabagaw bannen don Abu Safinɛ Jara ka accord d'Alger k'a bila sen kan ko an ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini kɛ o ni fɛɛrɛ min bɛ se ka ɲini ko a k'o fɛɛrɛ k'o ɲini an ka tɛmɛ fɛɛrɛ wɛrɛ fɛ ko n'o tɛ ko dɔ kɛra Abu Safinɛ Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Bilal Aga Sharifu ale ye nin kɔrɔfɔ kɔni ka a sɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fana bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko coordination des mouvements de l'Azawad n'o ko fɔra a ɲɛmaa ye Bilal Aga Sharifu ye Abu Safinɛ Jara hali bi ale kɔni y'a yira k'a fɔ an kɔni bɛ don min na ko bi olu b'a ɲini communauté internationale de fɛ bolonɔbila bɛ kɛ nin sɛbɛn in na don min na ko communauté internationale de kɛra seere wa Abu Safinɛ Jara communauté internationale ko a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o kɛ Mali marabaaw ye layiru mun ta a donni kama Abu Safinɛ Jara ko layiru k'u ka a timɛ k'u k'a timɛ a tɛ timɛ mais nin bɛ se ka kɛ cogo di a ka gɛlɛn non a ka gɛlɛn mais accord ko in Abu Safinɛ Jara an bɛ mun fɔ fasodenw ye accord ko in ka jateminɛ parce que accord ko in ye fɛn dɔ de ye yɔrɔ ni tasuma wulila sisan an bɛ ji de ɲini k'a faga mais tasuma mana wuli ji yɛrɛ sanfɛ o bɛ faga cogo di hakili tɛ wa hakili b'a fa hakili de t'a fa wa accord d'Alger in y'o di o de don accord d'Alger in y'o di o de kama anw dangalen don maa minnu bɛ ka fanga mara bi Abu siga t'a la malidenw k'u danganiya k'a dɔn quoi maa minnu bɛ ka fanga mara bi cɛ Abu Safinɛ Jara u bɛ taa malidenw ka sira de fɛ sa u jagoyalen de don parce que gouvernement tɛna Mali kɔnɔ yan Abu Safinɛ Jara président tɛna Mali kɔnɔ yan mun bɛ se k'a fɔ k'a b'a accord d'Alger ka appliquer a tɛ se ka appliquer i n'o tɛ se u bolo tɔnɔ mina k'a da u kun ayi n'o tɛ se accord d'Alger k'a fɔ k'i tɛ se ka appliquer i tɛ se ka appliquer n'o tɛ se n'i y'a appliquer dɔrɔn n'a bɛ kɛ gɛlɛya ye ça c'est clair ça a tɛ se ka appliquer donc a bɛ jateminɛ ni hakili de ye donc an ka ko in jateminɛ ni hakili ye an bɛ min ɲini fasodenw kɔ fɛ bɛɛ lajɛlen ka to min ye jamana marabagaw kɔ accord d'Alger ko in na wa an dangalen don k'a fɔ Abu Safinɛ Jara fasodenw ka laɲini ye fɛn min ye u bɛ taa o sira de fɛ siga t'a la Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sema maaw u ni délégation communauté internationale maaw u ye ɲɔgɔn ye mun kɛ mun ye février kalo tile fɔlɔ mun ye Kidalikaw fɛ yen Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sema maaw k'u ye nin kɔrɔfɔ kɔni ka a sɛlɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i don ko in jateminɛ k'a lajɛ yanni communauté internationale yan'u ka taa Kidali k'u n'an ka jamana marabagaw yɛrɛ k'u sigira u ye baro kɛ kibaruyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye n'u bɔra Kidali Abu Safinɛ Jara k'u bɛna kura ye mun ye u n'an ka jamana marabagaw k'u na sigi kura ye ka marasi ka batiri u ni ɲɔgɔn cɛ Kidalikaw sema maaw ko cogo di Abu Safinɛ Jara k'u na sigi ka marasi ka batiri u ni ɲɔgɔn cɛ ka sɛbɛnnikɛla ko in kɔni bɛ taabolo min na ko bi e ko mun ye communauté internationale Abu Safinɛ Jara a ka laɲini ko o na kɛ sɔrɔ fɛn ye wa o sabu kɛ Abu Safinɛ Jara a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye maa minnu n'olu bɛ ka communauté internationale k'a mara bi gɛlɛya kɔni bɛ aw n'olu cɛ ko a bɛ nin kana waati jan kɔni ko a bɔ o sabu ka siga kɛra olu la Abu Safinɛ Jara maa minnu n'olu ye faso in jugu ye siga t'a la olu don o de kun kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman Abu Safinɛ Jara o bɛ aw ni communauté internationale ni ɲɔgɔn cɛ ni hakili b'a la gɛlɛya laban mun n'o yɛrɛ kɔni kɛra u ka directeur mun n'o bi yan n'o bɛ directeur des droits de l'homme de l'aménagement jɔn an y'ale gɛnni min kɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Abu Safinɛ Jara k'o kɛra gɛlɛya ye aw ni communauté internationale ni ɲɔgɔn cɛ o fana mana bɔ yen ni hakili b'a la u ka porte parole mun tun bɛ yan n'ale tun bɛ min
mi sirafla tamana no be Olivier Salgado ko fo anya ale gen so be ko gen san 2022 sebani ngala ko nyaira ka fo ame domna ko binno ya so mu communauté internationale maw ko ka layni ko ni fe mu nyene ka accord d'Alger ka appliquer Abou Safna Jara ko bara ko be gelew bulo fo ka fo ko abe gelew bulo ko sabke andangalen no ka fo mamun no lu ka fanga ka marami domna ko bi Abou Safna Jara utena so abada ni sema maw ka layni fe mu Abou Safna Jara ko so me gelel be ka so ma ko bara ko abe gelew ko so be ngam ko me domna ko bi communauté internationale ko wo boka bine boka joko na fambela jele fe ga ko layni ne Abou Safna Jara ko asrole ko abe ke bara gelel badi anga jamana kono na foni flani anya sama ka boka imade eni kono la sebani ke ba to de sama ke ibunya ubala tabarkala antida sigana fiembola ay wa ngata na kuma so kono la maestro fo kono ame fulla sima radio Nuru FM bi kono to anani tomi murudu duru ame la selike ni wastina ka bojela korji kunyumani wurada la abu kuna foni bala amo kanade kan anta bla degri de la amambulo karika do tilela na la suna abu nebe mbulo mba karika do so de bema ko me bone ayi sebani ke ba to de la ya jara ke akmara abu ni teki bara dumayi akwa ngata kemparana abu nantara kemparana kunu no obena février kalo kile woroma sam bafla ane sam muga ane saba kibara ko ne ayira ka fo ko munye kemparana a palais de justice no okofora abe critique la ko soba abu okofo abu ibena ka fo ko jatiga wale kebo utra bingali taninga woro ko folen ko ninka asegere Abou Safna Jara kibara duma ko ni fe munye machine ko ni ko o mato Allah Abou Safna Jara ibena ka fo ko munye palais de justice ra ko na lay sigata la munye bulma fe munun ko nimbe akaja munye jatiga wale kebo nunu ye jenninta ninga bulma fe bela jelenka asegere sebani ngala ko ako ibena ka fo ko munye ye kibara ofana ka soro kibara munu ya ira ka fo ko munye brigade de gendarmerie Abou Safna Jara sigata la ku ye bingali ta ko yoro ko folen fena ka asegere munye kemparana o mara o kono sebani ngala ko ako fo kata fara munye kemparana prefecture kan Abou Safna Jara munye jatika wale keba nunu ko ku uduna ni yoro ko folen bela jelen ula wasigata la uya afen chama ko ni ku uchien ali no ya soro ma ko ni ku ni mato ala emparana irani yale jatemna kallaje Abou Safna Jara ni mafli ale be munye sheku o mara o konna fe sebani ngala ko ako bolon ko fe ko munye region de kulukuru Abou Safna Jara kibe na ka fo ko munye poste de sécurité do ko be ayira ka fo fana ko jatika wale ke ba nunu utra bingali tani ko yoro ko folen ko ni ka asegere o sigata la ko munye gendarme kele Abou Safna Jara ko o ko ni o banana munye o ataki munu ataka munye poste de sécurité do ko ni ko o segere Abou Safna Jara kulukuru ire mara o konna ulam sebani ngala ko ako ibe na ka fo ko o poste de sécurité yo bingali tani ka mun ko ni ka asegere munye kulukuru mara konna la ibe na ka fo ko aran for ko ni ko o bora kulukuru ku kunda yoro ko folenga Abou Safna Jara ko sigata la ko sigali baro ko ni ko o besina jatika wale ke ba munu nu yani bara nke teke abe sakata ukantumna sebani ngala ko ale ne mamunte misi mi yoro iya don ka fo ko jifle ko ni ko uti wa digmena songoro ale kini Abou Safna Jara mamunu ka bara ini sigata la munye katiba masina no ko fora abe chokoro bando ko le no ba amar kumfa fo Abou Safna Jara abale ka jera je kulu abu okofo adugulante mashila ka fo ko ni wati labaina ibe na ka fo ko kuluguri amfa akaja katabla munye kayan fanfe abu munye katiba masina ku usino ko ni ko akachani yoro ko folen ko ni ko ula sabani ngala ko ala mame yoro mumbe na ba fo ko pod de sécurité de sira korola Abou Safna Jara ku ye bingalita ko yoro ko folen ko ni ko usegere o bolon ko fa munye brigade de narina Abou Safna Jara ku ye bingalita ni ko yoro ko folen fena ko usegere ga kibaro ko ni ayra ka fo ku ye bingali mutani nga nyashi munye kemparana ko ni marama kerenga la munye uka kiri bom ko ni be sigata la ko mashi ko ni ko o mato ko indafe ko sabu ke munye kibaro ayra ka fo ko munye kiri tikala ko Abou Safna Jara ku ya don ka fo ko munye jatika wale ke ba nunu mena ko e ko lu chama mu taga sentike ani ko la ba o yinwa sabani ngala kon go ame do na ko bi kemparana ko palais de justice Abou Safna Jara ko jatika wale ke ba nunu ku uduna e wa munye bulma fen dama be ku ye jininta ni ko usekere na fani flani anya samaka bo munye sebambe naka makoswa de bamako wula ibunya obala Palerto kado afo Bazumana Kane ale ka sebelu akodi kado afo cahier de charge mi metalge kado afo établissement secondaire privé la munu ni olu be malila cahier de charge kado afo ko ame watimne gome b cahier de charge kado afo ko ale ko ni adaleme kado afo tiroir kono cahier de charge ni ko cahier de charge be talge kado afo école privé munu ni olu be anga jamani kono kado afo ukanka u yere bla yamaria sebe munu kono cahier de charge ale be talge ukan ame watimne gome b
Basiriba aya yira k'a fɔ ko ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ kalanko ma n'o ye k'a dɔn k'a fɔ madame Dedew k'a dɔn k'a fɔ Usumani ye i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi k'ale kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka ja i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ gakɔrɔnama kɔnɔ gouvernement min k'a dɔn k'a fɔ ni olu k'i k'a dɔn k'a fɔ refondation i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ se ka kɛ fiyewu min ni k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma a ma sabati cahier de charge u kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ kalanko o bunakun kan ministre min k'a dɔn k'a fɔ ni o ɲɛsinnen bɛ kalankow ma a y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na kabini k'a dɔn k'a fɔ san 2012 waati la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi par intérim min kun bɛ Jɔn Kunda Tarawele ka taa se k'a dɔn k'a fɔ ministre de la défense ma des anciens combattants a don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ Yamusa Kamara o kun ye u ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ministre de l'enseignement secondaire ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique a don tɛmɛnenw na o kun ye Aruna Kante ye ka taa se ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ ka dɔn k'a fɔ alphabétisation ma i ka dɔn k'a fɔ Adama Wane ani ministre du commerce de l'industrie ka dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na Abdel Karim Keita i ka dɔn k'a fɔ Anpe min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ ministre de la fonction publique la i ka dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na ninnu ni o ye ka dɔn k'a fɔ Mamadou Namori Tarawele ninnu y'u tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnna sɛbɛn min ni a bɛ wele ko cahier de charge cahier de charge o tɛ dɔwɛrɛ o ye ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ka jamana in kɔnɔ maa o maa n'i bɛ école dayɛlɛ école min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ enseignement secondaire bolo kan i k'a dɔn k'a fɔ cahier dɔ bɛ yen i kan ka baara kɛ ni o ye i kan ka yamaruya ta n'o ye k'a dɔn k'a fɔ engagement ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ engagement o talen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ jolenw kan ka taa i fɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i ye école karamɔgɔw ta 3 i k'a dɔn k'a fɔ 2 kan ka kɛ école karamɔgɔ jolen ye i k'a dɔn k'a fɔ kalankɛ heure ni o ye horaire ye i ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ programme min i k'a dɔn k'a fɔ ni jamana bɛ baara kɛ o kɔnɔ i ka baara kɛ o kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sara jɛlen ka kan di i ka école karamɔgɔ ninnu ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ administration baarakɛlaw la ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ maa ye maa minnu ni u jolen bɛ wa diplôme bɛ u bolo ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de tun ye cahier de charge école min ni a kan ka jɔ ko denmisɛnw kan ka kalan a kɔnɔ a kan ka kɛ école ye min ni a dafalen don sabula i k'a dɔn k'a fɔ a dagalen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw ka école ka kɛ école ye minnu ni k'a dɔn k'a fɔ u jɔlen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sariyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de tun ye i k'a dɔn k'a fɔ cahier de charge min i k'a dɔn k'a fɔ école kuma kan ka dayɛlɛ min ni k'a dɔn k'a fɔ i ma ye nin hukumu kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ sariya kisɛ dɔ fana b'a jira ni o ye article 20 ye i k'a dɔn k'a fɔ décret dɔ kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ école o écoletigi o école n'i ti nin yamariyaw kɔnɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ i ni ɲagini bere dɔ ka kan ɲagini bere in ti dɔwɛrɛ dɛ autorisation min dir'i ma ko walasa i ka école dayɛlɛ k'o kan ka bɔsi i la décret min dir'i ma walasa i ka ni écoletigiya ka kan ko nin bɛɛ lajɛlen kun kan ka minɛ i la i k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ waati min na komi bi b'a yirala k'a fɔ n'i ye Mali école privéw ta k'a lajɛ a école ka dɔgɔ min ni o ka kɛmɛ ka cahier de charge k'o baara kɛ ayiwa awɔ dogolen ma mala école privée ko ma kɛ mun ye sugu fiyɛ an ka jamana in kɔnɔ min bɛ tali kɛ Bazumana kan la Bazumana ko i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko ni i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ ministériya la bi n'a ma wuli ka jɔ sɛbɛ boloda i k'a dɔn k'a fɔ ko nin cahier de charge i k'a dɔn k'a fɔ ko nafa tɛ a la bilen sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ko refondation n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ko souveraineté retrouvée ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye waleya minnu b'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma bolo bɛ ka da n'a ma ɲɛ ko yɛlɛma bolo bi da ko normalement ko a kan ka santi école ko o bunakun de kan basiri filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ palerti kɔnɔ Bazumana Kane ale ka sɛbɛn abu ne bɛ n bolo n b'a kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko les guides les guides u ka bi bɔli n'o bɛnna mun ye araba ma février kalo tile 7 san 2023 sɛbɛnni kɛbaa tɔgɔ de Lasana Kulibali Abu Safinɛ Jara siga t'a la kalo tɛ falen kalo kan nka lolo ɲɛ dumanw olu bɛ falen a kɛrɛfɛ Abu Safinɛ Jara mun ye institut de haute couture et de mode Tubakɔrɔ Alassane Dukure Bada Lasana Abu Safinɛ Jara mun ye Tubakɔrɔ kalandenw kibaruya kura ko o sɛlɛla sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye février kalo tile 4 san 2023 Abu Safinɛ Jara mun ye complexe scolaire universitaire Tubakɔrɔ Alassane Dukure Bada Lasana Abu Safinɛ Jara a jiginna ni kibaruya duman kura ye k'a surutu mun ye a ka kalandenw kan Abu Safinɛ Jara kibaruya kura in tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛna ye k'a fɔ k'u ka kalan bolofara mun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ taariya yɛrɛ la Abu Safinɛ Jara ka fini k'a kala broderi k'a dɔn k'a dɔnna kari u ka o bolofara mun n'o o bɛ complexe scolaire et universitaire Tubakɔrɔ Alassane Dukure kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko olu ta kɛra nisɔndiya dan ye k'o sabu kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye société dɔ bɛ n'an k'a ma ko société PEC de produits Abu Safinɛ Jara italikaw don burusi 200 Abu Safinɛ Jara k'u y'o sɛlɛ k'o di maaw ma
ma ma munun be akaja Abu Safna jira ne dese yɛrɛ kɔni ni bu ula wa be faga tariya ka kala Abu Safna jira tariya tɛmɛno ka faga boye akaja fo ka ta fara mu ye burudeli kan u be fɛ ko o bɛɛ lajɛlen kalan ka dɔn ka ban nka Abu Safna jira setu ye o de kum kɔnɔ la komi ye Itali ko kɔni société belebele bay burusi 200 ku yo shele tubakɔrɔ o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ko in kɛra nisɔndiya de y'a ye sabu kɛ nisɔndiya b'a to ni ko a ka tasuma k'a faga Abu n'a nuji ma faga siga t'a la daji ko o b'a faga école in yɛrɛ n'o bɛ complexe scolaire universitaire tubakɔrɔ Alassane Dugure n'o ba ale kofɔ dankɔrɔba in yɛrɛ n'o ba Alassane Dugure kofɔ a ye kɔrɔfɔ a y'a ta te cari Abu Safna jira Alassane Dugure a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi n'i y'a ye italikaw kɔni u kariyara ka mun ye burusi 200 Abu Safna jira k'o di ale ka kalandenw ma Abu foyi de tɛna n'o ye danaya kɔni ko n'o o tɛ wa Alassane Dugure a ye mun kɔni ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ma o sabu kɛ burusi in bɛna di maa minnu ma Abu Safna jira maa minnu bɛ a ka diya ko se t'u ye sigida yɛrɛ kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko se tɛ ni maa ninnu ye nka u ne dɛmɛ ko a ka kan a minnu bɛ fɛ ka tariya k'a kalan k'a ɲɛdɔn ka burudeli kalan k'a ɲɛdɔn Abu Safna jira Alassane Dugure a y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye burusi in ko a ka tila a tilacogo la o fana tɛmɛnen kɔ fɔ ka bɔ yen anw ka sɔrɔsilaka minnu bɛ an bɛ don min na ko bi Abu Safna jira n'u u cɛw tora kɛlɛkɛyɔrɔ la olu den minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka tariya kalan k'a ladɔn Abu Safna jira ko siga t'a la ko burusi in ko olu fana sen bɛna don a la sɛbɛnnikɛla ko Alassane Dugure n'o o kofɔra a tɛ bada Lansana kofɔ wa Abu Safna jira a kɔni ye nin kɔrɔfɔ in k'a sɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko o bɔlen kɔfɛ mun ye PDG de la société PEC Produit Italie mun ye société mun yɛrɛ nana ni burusi 200 in ye Abu Safna jira dankɔrɔba in yɛrɛ n'o bɛ Mariani kiri ka don Itali ka don dankɔrɔba in a ye kɔrɔfɔ a y'a ta te cari a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Mali marabagaw k'a bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ ko n'i y'a ye ale sera nin kɛnɛ in kan Abu Safna jira ko dɔwɛrɛ tɛ ko mun ye Alassane Dugure ko a ka danaya ko Alassane ye maa ye ko Dugure ye maa ye k'u ni Dugure bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a bɛ san caman kɔni k'o bɔ olu y'a dɔn k'a fɔ ko Dugure ye hɔrɔn ye Abu Safna jira ko Dugure maa don k'a bɛ maa jɛɲɔgɔn bɔ k'o de kun kɔnɔ la olu jɛra 100 Abu Safna jira k'a sɛlɛ k'a di Dugure ma Abu Safna jira maa 200 ko a k'u kalan mun ye tariya a ka diya ani burudeli la o de kama k'olu y'o baara ta ka Dugure k'a sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Mariani Ricardo n'o bɛ PDG yɛrɛ ko fɔ Itali ko société Abu Safna jira a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Alassane Dugure ko Alassane ye maa ye maa mun ni honnêteté dan o b'a yɔrɔ wa maa mun ni courage dan ko o b'a a fan fɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛ mun ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka Alassane Dugure dɛmɛ a ka hakilinata ye fɛn mun ye o bɛ se ka sabati cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko o bɔlen kɔfɛ sa mun ye directeur général du complexe scolaire et universitaire Tubakɔrɔ Alassane Dugure n'o ko fɔra a bɛ kabajɔpu kofɔ kabajɔpu a yɛrɛ ni nisɔndiya tun bɛ ɲɔgɔn na nin don ni kofɔlen kabajɔpu a y'a yira k'a fɔ n'i ye Alassane Dugure yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ kalanso in sigira sen kan san 2014 ye o kɔnɔ Abu Safna jira laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kalan o bɛ se ka kɛ cogo min na mun ye maaw ka bɔ kunfinya la Abu Safna jira o dɔrɔn tɛ koyi maa minnu bɛ a ka diya k'u bɛ fɛ ka formation de qualité kɛ o bɛ se ka di maaw ma cogo min na ko min ye Alassane Dugure ye ko a sigi kun o ye o ye wa min ye Alassane Dugure Abu Safna jira kabajɔbu ka fɔ la a ko wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye somaji o bɛ se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ cogo min na kɛrɛfɛdɛn o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na maa minnu bɛ a ka diya ko ni se t'u ye Abu Safna jira mun ye jigisɛmɛyɔrɔ foyi t'u la Ala subahana wa taala kɔ olu kɔni bɛ se k'u jigisɛmɛ an bɛ don min na ko bi Alassane Dugure la bada Lansana o la kabajɔba ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin nisɔndiyaba ko ye wa burusi in siga t'a la a bɛ tila a tilacogo la Abu 100 n'a kun ye Alassane Dugure ja a bɛ se k'a kɛ a duba kɔnɔ peyan foyi ti bɔ a la ale de ta don a ta don nka ko k'a jɛra a kɔ a banna k'a di kalandenw ma maa minnu bɛ yen muso minnu bɛ yen n'u cɛw salen don u denw bɛ yen k'u bɛ fɛ ka kalan n'i bɛ fɛ ka tariya kalan n'o man di burudeli Abu Safna jira ko k'a di u ma ani cɛ minnu bɛ yen muso minnu bɛ yen n'u cɛw sara kɛlɛkɛyɔrɔ la an ka sɔrɔsiw ala ko a ye baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko Abu kɛnɛ n'a sigira togo o togo ne muso t'a ɲɛma Abu Safna jira a bɛ kɛ kɛnɛ lankolon ye o de kun kɔnɔ la association belebele mun n'a bɛ sen kan an bɛ don min na ko bi Abu n'a kɛlen bɛ tile kura ye an k'o ma association Amo Mali n'o ko fɔra a bɛ mun ye madame Awa Kɔnta Abu Safna jira a b'ale kofɔ dankɔrɔba in fɛnɛ a ye foli ni tanu ni waliman dɔn k'o ta ka Alassane Dugure ni ka a sɛgɛrɛ o sabu kɛ fasoden ɲumanya mun
n'o bɛ Alassane Dukure la awa konta ko y'a yira k'a fɔ ko mun ye fɔ kɔni ko o t'a ban bada wa mun ye a bɛ mun ɲini jalakɔrɔji koɲumanikaw kɛ u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Alassane Dukure Abu Safinɛ Jara u bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na baara in bɛ se ka ɲɛ a bolo association Amo Mali ɲɛmaaba Awa Kanta Gafuri Hawa Abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko min ye PDG mun bɛ n'o bɛ Italikaw ka nin belebele in kofɔ Mariani Abu Safinɛ Jara a bɔlen filɛ ka nin baara ɲuman mun ɲini k'a ta ka ɲɛsin Alassane Dukure ka kalanso ma ko ani foli kɔni ko o ka kan kosɛbɛ koyi wa n'i y'a ye k'a fɔ ko baara in kɔni ko kɛra Gafuri Awa ka fɔla ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko min ye Alassane Dukure ko maa do danaya maa do maa si tɛ dugumakolo sanfɛ k'i ni Alassane Jara Abu Safinɛ Jara ko a datura a la maa mun do a bɛ maa sigi ɲɔgɔn bɔ Gafuri Awa Amo Mali ɲɛmaaba nin ye ale ka kɔrɔfɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka dugutigilakaw ani ka taa fara mun ye alimamuw kan Abu olu kɔni ye dugawu k'a sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fana mana bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Académie Bamako Rive Gauche olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ kɛnɛ in kan ani ka taa fara mun ye Académie Bamako Kati Abu Safinɛ Jara ko olu fana tun bɛ kɛnɛ in kan olu ye ko caman k'o seereya koyi olu y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi Abu Safinɛ Jara ni kalanso bɛ yen kalanso mun n'o kɛlen bɛ sanna yɛlɛ ye ko mun ye complexe Tubakɔrɔ Alassane Dukure ko o don sɛbɛnnikɛla ko an kɔni bɛ don min na comme bi Abu kalanso mun n'o bɛ complexe Tubakɔrɔ Alassane Dukure n'o o bɔ o kɔfɛ a nakun kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye fasodenw bɛ se ka lafiya bɛ don min na comme bi Abu kɛnɛ in kan Abu Safinɛ Jara maa si bololankolon ma bila ka taa so koyi o sabu kɛ mun ye cadeau kɛrɛnkɛrɛnnen o tun bɛ Alassane Dukure bolo k'a di maa ma maa minnu bɛ a ka diya ko n'u ye dɛsɛbaatɔ ye Abu ko o kɔrɔfɔ ko a sɛlɛla kɛnɛ kan kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le Guido ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Lansana Kulibali Abu i bonya o b'a la l'indicateur du renouveau Y Doumbia ale ka sɛbɛn don l'indicateur du renouveau Y ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ menace de grève dɔ k'a dɔn k'a fɔ comité syndical min ni o bɛ Gabriel Touré jɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko u b'a fɛ ka o boloda ninnu k'a dɔn k'a fɔ bureau exécutif comité syndical Gabriel Touré k'a dɔn k'a fɔ u ka laɲini ti dɔwɛrɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ laɲini point wɔɔrɔ bɛ u bolo laɲini point wɛrɛ min ni u bɛ u bolo k'a dɔn k'a fɔ ko ni point wɛrɛ ni a ma sabati k'a dɔn k'a fɔ ko olu na k'a dɔn k'a fɔ grève k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ arabadon ni o bɛ bɛn k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 8 ka taa se juma février kalo tile 10 ma san 2023 la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ comité syndical min ni o bɛ Gabriel Touré jɔ la n'u y'a yira k'a fɔ kabi waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ olu ka laɲini dɔw bɛ sen na laɲiniw bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn caman kan décret dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ décret minnu k'a dɔn k'a fɔ ni yɛlɛma donna olu la décret minnu bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ a baara hukumu kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ ko o ye sababu ye min ni k'a dɔn k'a fɔ a baaraw bilara sen kan a mɛnna n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kabi waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ engagement dɔ bɛ yen ni o taara olu ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o k'a dɔn k'a fɔ o lawudu minnu taara kabi waati dɔ la minnu bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ arrière la n'o y'u ka juru kɔrɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kan ka sara o ye baaraw ye k'a dɔn k'a fɔ kabi waati dɔ la lawudu taara nka hali bi lawudu a ma timɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ remboursement i k'a dɔn k'a fɔ intégral des primes des fonctions spéciales o ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ u bolo i k'a dɔn k'a fɔ olu ni wari laban minnu ka kan i k'a dɔn k'a fɔ o fana lawudu taara nka o wari ko o ma sabati n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ waati min na UNTM ni o ye Union nationale des travailleurs du Mali olu ye wulikajɔ min sabati i k'a dɔn k'a fɔ ni o kan ka kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ko min ni a bɛ wele ko grille salariale unification des grilles salariales ka saraw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye diplôme égal diplôme i k'a dɔn k'a fɔ sara bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kelen ye o baara min ni o fɔra kabi waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi Gabriel Touré mɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu minnu ye dɔgɔtɔrɔw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu sen kan ka ye a la k'a b'i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ unification ko kuma min ni a fɔra i k'a dɔn k'a fɔ hali bi olu ma ta en compte minnu bɛɛ lajɛlen ye laɲiniw ye laɲini minnu k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ comité syndical la Gabriel Touré jɔ la k'i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ka laɲiniw ma sabati e ko préavis de grève u ma a déposé préavis min kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma araba ni o ye sini ye k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ o la tile fila baɲanko grève k'a dɔn k'a fɔ u bɛna o boloda koyi k'a dɔn k'a fɔ ko yanni o cɛ ni gouvernement kɔni sɔnna i k'a dɔn k'a fɔ ka lawudu kɛrɛnkɛrɛnnenw ta lawudu minnu ni olu ti bɔ a jɔ a kɔrɔ bilen i k'a dɔn k'a fɔ ko grève bɛ se ka bolo kan nka n'i k'a dɔn k'a fɔ ni lawudu kɛrɛnkɛrɛnnen ma ta walima i k'a dɔn k'a fɔ ni laɲiniw ma sabati bɛɛ lajɛlen ka sigi a kan k'a fɔ arabadon i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ taa grève la
parce que filɛ an ye min mo indicateur du renouveau kɔnɔ y dumɛ ale ka sɛbɛn e kana kɛ o dilla Abu Samna jira an bɛ bi ta in bɛntɛgɛmaw ka bila yan ko sabu kɛ waati sera an bɛ kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen fo lamɛnnikɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen tabarika abana an ka kuru ka da ayiwa an ka bila yan mais yan'o cɛ an bɛ foli ta ka Seydou Tarawele k'ale sɛgɛrɛ o bɛ Jalakɔrɔji malo feerela don ni Adama Tarawele o réparateur ye ale bɛ Jamusabugu la Gafiti tɛmɛ kosɛbɛ an bɛ foli ta ni ka kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ lamɛnnikɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔ ka taa bila mun ye jamana kɔ kan kunnafoni minnu n'an sera k'o sɔrɔ ka di aw ma bi o kun ye nin ye